Vraiment c'était triste olu y'a dafiri la donc denmisɛnnin minnu b'a kɔnɔ vraiment u bɛɛ fatura k'an nana ka na ɲɛfɔli kɛ cɛkɔrɔba ɲɛna miniti 10 ni ko a ma se ka kuma maa 50 ni kɔ olu de nin filɛ ko ka to mun ye nin ji e kasara in na ayiwa kunnafoni kɔni sɔrɔlen ayiwa mun ye nin sifina minnu ni olu tora ji la o somɔgɔw o kɛra cogo jumɛn 9 personnes mɔgɔ 9 olu de sauvera o mɔgɔ 9 in na malien kelen b'a la n'o ye Jɔnbɔgɔ Marinaka ye o y'an yɛrɛ ka mɔgɔ ye donc an y'o de wele an kɛlen k'ale sɔrɔ a ye confirmation d'a ma a bɛna bɔ Maroc ka don Espagne territoire la capitaine min bɛ Kulubali ale de siranna ale ko n'ale sera yen o b'ale faga ou bien o b'ale don si kaso la ale ye juru tigɛ kurun dafiri la a dafiritɔ la mɔgɔ 9 dɔrɔn de ma se ka dabiri olu de kan n y'a ɲininka est ce que mɔgɔ joli b'a kɔnɔ ou bien e ni jɔn ni jɔn tun bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ a ko tafasirikɛkaw la ale ni Fuseni Sago o ye ne yɛrɛ kɔrɔkɛ ye ani n bɛnkɛ den bɛ Amara Sanbakɛsi ale kɔni ale n'o sigilen bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ donc en même temps ani Seyidu Ture donc an y'a confirmer k'a fɔ ko a ye min fɔ a ye tiɲɛ de fɔ n'i y'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ ɲɛna a b'i degun mɔgɔ 14 dugu kelen kɔnɔ o ye dugu bɛɛ de ye parce que olu ɲɛ b'a la e ni min ye fila ye o nana san 1 san 2 a ye bâtiment jɔ ka du san Kayi k'a jɔ ka dɔ san Bamakɔ ka bolimafɛn san k'a di a dɔgɔninw ma ou bien a kɔrɔkɛw ma donc n tɛ se ka sigi i b'a fɔ n fana ka taa ko ni n taara peut-être n fana bɛ se ka taa ɲɔgɔn na kɛ